concours min tun bɛ sen na concours ta bɔra kun wula fɛ n'i ye concours ta lajɛ mɔgɔ 58 ani 75 olu de ye concours kɛ o la poste min kun bilalen bɛ concours la o tun ye 773 mais mɔgɔ min sera ka passer o ye 746 ye donc n'i y'o jate daminɛ i b'a sɔrɔ k'a fɔ 27 de ma poste de ma se ka mɔgɔ sɔrɔ concours la n'i ye musow fana lajɛ musow ye mɔgɔ 332 ye minnu passera cɛw ye 414 ye minnu passera an taara an ye gafew lajɛ a bɛ fɔ mun ma ko diplôme parce que ni concours kɛra diplôme bɛɛ vérifier k'a lajɛ n'i y'a sɔrɔ i ka diplôme ka ɲi an y'o sɛgɛsɛgɛli min kɛ an y'a sɔrɔ diplôme 11 man ɲi comme an b'a kɛ santɔ la cogo min na o diplôme ninnu olu bɛ la ka taa kiiritigɛlaw ka bolo kan walasa olu ka ɲininka u ye nin papier ninnu bɔyɔrɔ jumɛn na ɲangili min kan ka da u kan o bɛ da u kan mɔgɔ 27 min ma sɔrɔ n'i y'a jateminɛ a ka ca parce que n'i ye impôt spécialité ta i b'a sɔrɔ mɔgɔ 4 ma sɔrɔ o la n'i ye agriculture agent technique ta machinerie agricole mɔgɔ 3 ma sɔrɔ o la n'i ye industrie des mines lajɛ mécanique to mɔgɔ 1 mécanique générale mɔgɔ 2 électricité to mɔgɔ 3 hydraulique mɔgɔ 2 mécanique auto technicien la mɔgɔ 1 géotechnique mɔgɔ 1 géologie mɔgɔ 1 a tɔ ye dɔgɔtɔrɔw ye o spécialiste de minnu ye école de médecine kɛ o kɔfɛ ka taa spécialisation kɛ n'a bɛ fɔ o ma ko CS olu la a caman ye c'est parce que mɔgɔ ma sɔrɔ yen mais mɔgɔ dossier yɛrɛ de ma déposé olu la o kɔrɔ ye k'a fɔ ko bon spécialité ninnu ma sɔn ka concours kɛ o la médecine d'urgence ye mɔgɔ 1 ye médecine nucléaire mɔgɔ 1 médecine légale mɔgɔ 1 neurochirurgie o ye mɔgɔ 1 pédiatrie o ye mɔgɔ 1 rhumatologie mɔgɔ 1 psychiatrie mɔgɔ 1 minnu bɛ appareil fana entretien kɛ n'o ye ingénieur sanitaire o mɔgɔ 1 donc n'i y'a jateminɛ olu de ma place ma se ka sɔrɔ n'an taara an ka lujuratɔw la olu fana sariya dɔ bɛ yen u b'a fɔ ko ni concours bɛ kɛ k'olu fana kan ka concours kɛ bon mais n'u ye concours kɛ ko kuru 15 kan ka di olu ma mɔgɔ minnu ye concours kɛ n'u ye moyenne sɔrɔ an y'o jateminɛ an y'a sɔrɔ mɔgɔ 32 olu de ye moyenne sɔrɔ donc olu 15% de bɛna appliquer olu la pour que ka olu ka taux déterminer mais an bɛ min fɔ concours ko la o ye k'a fɔ ko concours a bɛ kɛ jɛlenya de kan sisan n'an bɔra kɛ concours la an b'o fɔ an tɛ sɛgɛn k'o fɔ jeune diplôme kana sira kana concours kɛ k'a fɔ ko concours ko a ye jaabi dɔnnen don à l'avance o tɛ yen o dabilara maintenant depuis concours kɔni n'i nana concours kɛ ni dɔnniya b'i la i bɛ passer pour que o ka kɛ pour que ka jɛlenya yɛrɛ wasa kosɛbɛ kosɛbɛ an ye laɲini dɔw kɛ n'a bɛ f'o ma ko innovation arrêté min bɛ concours yɛrɛ organiser an y'o lajɛ mun na ka sujet minnu bɛna di an y'olu dicogo falen mɔgɔ minnu bɛ o baara kɛ an ye commissionnaire dɔ sigi mɔgɔ 3 n'o ye école karamɔgɔ jolenw ye sujet bɛna di olu ma dɔw bɛna ni sujet ye école karamɔgɔ minnu n'u ka école y'u désigné olu de bɛna sujet di commission in tɛgɛ kɔnɔ donc olu de bɛ commission in baara kɛ olu b'o baara kɛ concours fana an ye gɛrɛntɛ min siri o ye surveillance ye mun ye ni concours bɛ kɛ n'a sɔrɔ n'a bɛ kɛ lycée HK la sisan lycée HK maître de bɛ concours surveiller olu de bɛ taa concours surveillance bɛɛ kɛ donc an ye gɛrɛntɛ min sigi o ye k'a fɔ mɔgɔ ni sac tɛ don salle kɔnɔ mɔgɔ ni téléphone tɛ don bɛɛ bɛ f'u ye ni téléphone minɛna foro bɛ d'i ma i bɛ bɔ donc o fana ye gɛrɛntɛ an y'o sigi filanan ye mun ye ni concours banna concours papier an bɛ gafe ninnu an b'o classé n'an y'o classé an bɛ tila ka code k'u la ka entête tigɛ ka bɔ a la pewu donc correction bɛ kɛ ni code de ye entête t'a la i tɛ mɔgɔ tɔgɔ ye note bɛ saisi ni entête de ye i tɛ mɔgɔ tɔgɔ ye fo k'an se admissibilité ma n'an ser'o ma sa o la an bɛ code libéré ka admissible lajɛ u ka diplôme bɛ taa sɛgɛsɛgɛ ni diplôme sɛgɛsɛgɛra ni komi n y'a fɔ cogo min na ni diplôme yera la minnu man ɲi minnu tɛ olu ka diplôme dilen ye fo diplôme karatolenw olu bɛ bɔ a la o fana ye kalasigi dɔ ye an bɛ min fɔ an ye mun fana kɛ o ye ni jaabi bɛ bɔ jury fana bɛ yen o ye jury min ye o ye sɛgɛsɛgɛli jɛkulu dɔ an y'o sigi
olu de bɛ jaabi ninnu lajɛ ka na k'a lajɛ n'i y'a sɔrɔ fili t'a la n'a bɛɛ kɛlen don a cogo la u bɛ lajɛliw kɛ ni fɛn minnu corrigera lajɛli bɛ kɛ n'olu ye ka note vérifier k'a lajɛ a bɛ projeté video projection min a bɛ projeté k'a lajɛ ka vérifier o fana ye fɛn dɔ ye jɛlenya sira laban min ye o ye ni résultat bɛ bɔ an bɛ bɛɛ ka moyenne sɛbɛn i tɔgɔ kɔrɔ bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko fɛn dogolen tɛ donc moyenne bɛ b'i tɔgɔ kɔrɔ ni concours kɛra ni minnu fana sigalen b'a la k'a fɔ ko olu yɛrɛ k'u ye baara dɔ kɛ k'u ma note sɔrɔ fana bɛ se ka laɲini kɛ centre de concours la u bɛ se k'u ka note lajɛ cogo min na o fana ye garantie dɔ ye mun dilen don mɔgɔw ma pour que concours jɛlenya a ka sabati parce que n'o fɔ n ka kuma la n b'o fɔ don o don k'a fɔ jamana min bɛ fɛ ka taa ɲɛ ka développement don bɛrɛ la i tɛ se ka développement sɔrɔ k'a sɔrɔ baarakɛla ɲumanw t'i bolo baarakɛla ɲuman ye minnu ye concours sɛgɛsɛgɛliw kɛ n'u wɔsi ye ka passer o wɔsi la k'a sɔrɔ u ma don yuruguyurugu la u ma gafe ɲini i n'a fɔ diplôme ɲini ka don baara la o jamanadenw an mago b'olu de la wa ni concours fana banna minnu passera sisan sɔɔni an bɛ taa n'u ye bafo taa service national des jeunes kɛ ka formation militaire kɛ ka fasodenɲumanya jogo don u la walasa n'u seginna ka na ka se an ka jamana servi an sago la an bɛ se k'olu de fɔ aujourd'hui k'a fɔ bɛɛ k'i hakili sigi concours fonction publique concours a yɛlɛmana pewu namara t'a kɔnɔ namara tɛ se ka namara yɛrɛ tɛ se ka kɛ fili bɛ se ka kɛ o bɛ adamadenya an ye bɛna adamadenya tɛ ala ye nka ni fili minnu yɛrɛ olu bɛ corriger parce que o ye adamadenya yɛrɛ n'a taabolo mais k'a fɔ ko dɔ de namara la ayi kuma kɔni t'a la donc an b'o hakili sigi kuma fɔ jeune diplômé ye k'a fɔ bangebagaw fana ɲɛna k'a fɔ k'a faamu ko mɔgɔ si kana siran ka na fonction publique concours kɛ sisan kɔni n bɛ jɛlenya sira de kan ni ala sɔnn'a ma an bɛ t'o kan fo an ka Mali ka k'an sago ye inchallah